Ni bamanangan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲumada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni y'a tuma selen bi bamanangan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin jɛkulu mun bɛ yen ni Alpha ma sanayɛlɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 30 olu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ yen ka t'u ka nisɔndiya yira a la a ka au conseil islamique maa ɲɛmaya la ani ka laban ka tableau d'honneur dɔ d'a ma o kɔfɛ octobre kalo o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye an ka jamana kɔnɔ ni y'a siɲɛ 25nan ye jamanadenw ka hakilina ye jumɛn u ka laɲiniw ye fɛn jumɛn ye a siɲɛ 25nan in kɔnɔna la an ka ɲininikɛla Alihamidu Badeni a n'a ka jatala ye u ka kuma galamani tɛngu maa dɔw la an bɛn'o jaabiw sɔrɔ bi bamanankan kunnafoniw kɔnɔ ninnu de ye bamanankan kunnafoni la kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la aw dangana jɛkulu mun bɛ yen ni Alpha ma sanayɛlɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 30 olu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ ka t'u ka nisɔndiya yira la ka au conseil islamique maa ɲɛmaya la u labanna ka tableau d'honneur dɔ ta k'a d'a ma Lutu Sidibe ka sɔrɔlenw don a kumakan bɛ lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ ka bɔ kunu wari Burkina Faso ani Mali marabolow la gorobo sanayɛlɛ ni o ye Zigiri Solo kanubaw ka jɛkulu ye u ka ye Mali kɔnɔ Bamakɔ Bangoni Jɛngɛnɛbugu la Sirifila duba kɔnɔ Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka denbaya la ka wale ɲuman dɔn a ka wuli ka jɔw hadamadenya dɛmɛw Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi bɛ a ye nana ni diinɛ min ye ɲɔnganu ni hinɛ ni makari diinɛ o lapasali ka wale ɲuman dɔn o la jango a kɛlen silamɛya ɲɛmaaba ye au conseil islamique du Mali ɲɛmaaya vraiment n nana nisɔndiya ni farifo nera sabula groupe sanayɛlɛ o le y'a laɲini k'o bɛna bonya kɛ an karamɔgɔ ye ani an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Zikiri Solomani Haidara ye donc olu an fana bɔra Burkina an mɔgɔ 5 ka na fara o kan an ka se ka nin bonyamasegi kɛ n tɛ se ka nisɔndiya n t'a lɔn min fɔ sabula karamɔgɔ taara fɛn sabati Zikiri Solo kan o b'an bɛɛ wasa karamɔgɔ ye Zikiri Solo ka barakadenya le yira an na o le ye ne nisɔndiya k'an fari foni ne kun kɔrɔta ne bɛ se Burkina Faso n ka taama ma kɛ gansan ye Solomani Jara Zigiri Solo ale min ye nin ko in sababu ɲuman ye a ye wale ɲuman dɔn kɛ a kanubaw ye groupe sanayɛlɛ mɔɔw u ka bonya na ka ɲɛsin a mɔ ni tableau dɔ tɛnkunnen ye a la bonyamasegin don a y'u wale ɲuman dɔn o la ka laban k'u wale ɲuman dɔn a ka cɛkɔrɔba ɲuman kanunin na ni o ye Zamzami yu ye k'a sababu kɛ maa dɔw bi denmisɛnniya bɛ se k'i boloma da yɔrɔ min ni ka kɛ don dɔ jamana jɔla ye an fa n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye mɔgɔ b'i yɛrɛ di mɔgɔ dɔ ma mais a tɛ k'i fɛ ne yɛrɛ de Haidara ma Haidara kɛra ne fɛ kan k'a den kan fara denw kan bon au contraire karamɔgɔ a hinɛ de bɛ ne na parce que doni min b'a kun a ka girin kojugu bon ne ni aw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye Ala ka fanga se laɲini min b'a la jamana ko la diinɛ ko la Ala ka fanga se wa n b'a dɔn fana na bɛ ka kɛ cogo min na mɔgɔw bɛ k'a ka hakilinaw faamu ni Ala sɔnna a bɛ sabati fana Ala ka fanga se vraiment ne ko n bɛ kuma nin kɛnɛ kan a ka gɛlɛn ma kosɛbɛ parce que Sherif Usman Madani Haidara ne ma a ye k'a ni fɛn min ye kelen ye n'a yɛrɛ tɛ ɲɔngɔnmɛ in senfɛ groupe sanayɛlɛ ni o ye Solomani Jara Zigiri Solo kanubaw ka jɛkulu ye u ye bonyamasegin kɛ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ye ni tableau dɔ tɛnkunin ye a la ka laban ka donbolo k'a ye ŋaniya jira don a ka cɛsiribaw ni wulikajɔbaw la bon an mɔgɔ 205 le nana karamɔgɔ fɛ bi tɔndenw na président 18 m'o la quoi an nana kana karamɔgɔ fo sabula kɛra conseil islamique président ye an nana ka fo ka dugawu dɔ ye ka dugawu ɲini a fɛ an se kɛra tableau ni ŋɛnɛ fitinin min ye k'o kɛ an ye o kɛ n'o ye n'Ala ka jɛ ye Haidara ko kuma a tɛ se ka fɔ ka ban musow ka cɛw ka hakɛ dɔn Haidara de y'a kɛ cɛw ka musow ka hakɛ dɔn Haidara de y'a kɛ bi bi in na muso caman bɛ jama cɛ kunna mais bi an bɛ duguma an y'a dɔn an ye dugumafɛn ye bi Madani den sababu
Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madane Haidara kɛlen kɔfɛ ka groupe Sana Yɛlɛ Solomani Jara Zegere Solo a kanubaw ka jɛkulu maaw bisimila, a y'a ka nisɔndiya jira u la, u ka bonyaw na ka ɲɛsin ale mɔ, a labanna k'u waleɲuman dɔn u ka kanu na ka ɲɛsin a denkɛ mɔ n'o ye Zegere Solo ye. Baara kun jara ni dugawu don ani silamaya don ka layidu wɔɔrɔ bayatul islamiya ye min laɲinina limanaw fɛ. ADN Mali tun ye baarakalan dɔ boloda k'a ɲɛsin Segu alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma. O baara ninnu kuncɛra ka bɛn ni 4 don septembre kalo tile 29 ye. Fatumata Yakane ani Abdoulaye Sogodo tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Ni kalanbulon ye min a sigira Segu marabolo kɔnɔ alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔ Ansaru tɔgɔ la, ni o hakili ɲuman bɔra Ansardine Bureau National la ka ɲɛsin tɔn marabagaw ni wari labaaralaw ma. O kuncɛli baaraw kɛra ka bɛn kari tɛmɛnen na ma septembre kalo tile 29 kalanso ladamuso la. Kalan in kuncɛli kadara kɔnɔ nisɔndiyaw bonyara kosɛbɛ ni kalanden ninnu yɔrɔ la. A kalanden 48 Segu kɔnɔ Ansardine tɔgɔ la, u bɛɛ ye u ka nisɔndiyaw yira ka sangani ni kalanbulon in baaraw labɛn cogoyaw yɛrɛ ye fo ka taa se kalan karamɔgɔw ka cɛsiri ma. U ma ɲina ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Ansardine Bureau National ma Mali jamana kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara. Nin bɛɛ sababu ɲuman bɔra ale min na. Kalanden ninnu ka kɔrɔfɔw fanba bolila kan k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na olu fana na wulikajɔw boloda cogo min na faamuyali min sɔrɔla u fɛ tile damadɔ kalan in kɔnɔna na ni ka taa o labaara Ansardine tɔgɔ la u ka sigiyɔrɔw la. Aw nimisi wasara formateur ninnu tiɲɛ yɛrɛ la an kun kalan ka module 3 de la. A module 3 in a bɛɛ kɛra kɛcogo la. A module fɔlɔfɔlɔ kun ye association yɛrɛ ye mun ye. A module fɔlɔfɔlɔ kun ye filanan an y'o fana kɛ. O kun ye a bɛ se ka ɲɛnamaya cogo di. Sabanan o ye tɔndenw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye attribution place minnu kalifalen bɛ aw la o kun ye module 3 ye yala olu bɛ kɛ cogo di. Nin bɛɛ de walawalala an ye. Formation in a ɲɛna an ye faamu sɔrɔ a la kosɛbɛ. Formation kɛra bamanankan na ani tubabukan na. Donc o la an ye faamu min sɔrɔ u ye formateur ye a fɔ ɲɛfɔ an ɲɛna tubabukan na ka tila ka ɲɛfɔ bamanankan na. Donc ɲɛfɔli in kɔnɔna na donc u bi maa o maa naani de kelen kelen ka jɔyɔrɔ u bi o bɛɛ fɔ an ye tubabukan na ka tila ka walawala an ye bamanankan na. An ma foyi sɔrɔ a kɔnɔ ni ɲɛta ani ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn kanu jamana in bɛ se ka basigi cogo min na ani tɔn in yɛrɛ a dabakun ye min ye an tɛ min don a la an b'a la k'o don a la. Kalan ye fɛn jira an na an ma deli ka min yɛrɛ ɲɔgɔnna ye fiyewu kalan in y'o jira an na. O la an kɔni bi an ka ɲɛmaaba fo n'o ye an ka Seydi ye tiɲɛ na a sara tɛ anw bolo Ala ka n'a ka denbaya sara Ala ka n'a wasa Ala ka n'a kɔrɔta. Ni kalanbulon in kolabɛnkulu ɲɛmaa Segu tɔgɔ la ni o ye président de la commission d'organisation ye a sinsinna ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'a fɔ ko Ansardine national ka ni lakɔkɔli ninnu hakilinaw taara u ka lajɛrɛba tɛmɛnen senfɛ ni o ye congrès ordinaire ye a labanna tuguni ni k'a ka bonyamasegin foliw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Ansardine ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen ma ni hakilina ɲuman in tali la. An karamɔgɔ musaka min donna nin baara ninnu kɔnɔ an bɛ foli kɛ fɔlɔ an ka bureau national mɔgɔw ye. An karamɔgɔ ni musaka cayala million de donna nin baara in kɔnɔ. Dunan yɛrɛ bisimilali bureau national ye famata dunan minnu nana ka bɔ ka section kɔnɔ olu ka labɛn kɛ kana o ka section y'o kɛ o jigila anw minnu yɛrɛ kan Segu ya farani an fana kan ka min kɛ dunanjɛtigiya la farani anw se ko y'o ta mais a don kɔni ka fɔ million de kɔni talen bɛ nin baara in dafɛ ni tɔn yɛrɛ ka cɛsiri tɛ vraiment a man nɔgɔ mais nin bɛɛ la an bɛ foli kɛ an karamɔgɔ de ye Seydi Sherif Ousmane Madane Haidara nin baara ɲuman ninnu a bɛɛ baraji na a bɛɛ bonyamasegin bɛ kɛ ale de ye. A y'a faamu donc ka foli k'a ye ka foli kɛ an ka formateurs ye ka foli kɛ an ka section kɔnɔna mɔgɔw ye minnu sɔnna k'o ka baara bila kana bɛɛ b'a dɔn nin waati in na an ka Segu jamana kɔnɔ nin ye baarakɛ waati de ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kalanbulon min ni a sigira Segu marabolo kɔnɔ Ansardine tɔgɔ la a kɛra Sevare Ansaru ta kɔfɛ ni o kɛra nin kalo tile 21 tile 22 tɛmɛnen Mopti marabolo kɔnɔ wa a bɛ don Ansardine national ka baara bolodalenw kɔnɔ lakɔkɔli sira fɛ bureau national tɔgɔ la. Kalanbulon nata o ɲɛsinen don alisilamɛ Ansar tɔnbolo fara min bɛ Bamako ni o ye section de Bamako ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na octobre kalo daminɛw wagatiw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni kalan in baaraw kun cɛra Segu Ansaru fɛ ni ka ye dili ye kalanden ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma min ni o bɛ tali kɛ u ka kalan kelenw kan.
Sigida fɔlɔ mairie ani groupe Jabilɛ ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye don kelen kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ jɛya tɔgɔ la u k'a ma journée de salubrité o hokumu kɔnɔna la ka bɛn ni octobre kalo tile 2 u ye sodiba babolo ɲamaw cɛ Maretu Jalo ani Samba Traoré tun bɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la. Commune 1 mairie ni groupe Jabilɛ ka dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔnɔ u ye nin don in sigi sen kan walasa ka ɲaman cɛ ka bɔ badabolo fɛ Sotiba ACI fanfɛla la. Ni bɛn tɛ ni labɛn façon tɛ se ka kɛ. I b'a bila kɛnɛya fana minɛn kɔnɔ parce que tant que ɲaman bɛ bɔ an sen kɔrɔ tant que ɲaman ma labɛn kɛnɛya se ka sabati. Donc o de cadre kɔnɔna la baara in bilalo kɔnɔ. O fana kɔfɛ tuguni baara in fana kɔnɔna la ala y'a kɛ de ani Jabi bolo ɲɔgɔn sɔrɔ le groupe Jabilɛ. Bon a yɛrɛ k'a fɔ faso ko de don. Ni ale bɛ baara kɛ a b'a faso de la a faso de ka d'a ye. Donc ni faso fana sera ma ko k'a dɛmɛ donc n'ale bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ. Baara bɛ kana to ko état tɛ dɔwɛrɛ anw de état ye. Ne bɛɛ dɔ i dɔrɔn la baara bɛ ɲɛ. Mairie gɛrɛla na k'u bɛ fɛ ka journée de salubrité de organiser. Donc comme entreprise ɲuman entreprise n'i bɛ sigida kɔnɔ i bɛ sigida ka taa ɲɛ sigida ka saniya o y'i kungo ko ye. Donc an wulila k'an sen don k'an tɛgɛ don ka participer ka mairie dɛmɛ ka frais de charge ta pour que ɲama minnu bɛ se ka bɔ an dala cogo min na an bɛ population fana invité. U k'an dɛmɛ ka kɔlɔsili kɛ mɔgɔ minnu bɛna ɲaman bɔ u ka mɔgɔw empêcher u ka ɲaman bɔ parce que ɲaman min don a bɛ environnement yɛrɛ polluer a bɛ ji min filɛ an kɛrɛfɛ a bɛ ji fana togoyaw tiɲɛ. Vraiment Jabilɛ tɔgɔ la ne bɛ commune 1 mairie mɔgɔw fo u ka nin initiative ɲuman in na. Ni maa o maa minɛna ɲaman bɔ na nin yɔrɔ in na i bɛ contravention sara ka tila ka ɲangi. N'a fɔra ko kalo kalo har 400 mun kan ka sara pour que ka ɲaman ci u ka duda la dɔw tɛ se k'o kɛ ou bien dɔw bɛ ban k'a kɛ donc sufɛla la u bɛna ka na ɲaman bɔ bada la donc an bɛɛ de nɔ don population yɛrɛ de b'a kɛ an ye sensibilisation kɛ an ni mairie ye ko bɛɛ kɛ hali an ye brigade de vigilance sigi yan mais nin bɛɛ la an b'a ye sufɛla ni su kora bɛɛ dalen wagati min na u bɛ wotoroninw fa ani buruyɛtiw bɛ n'u bɔ yan donc an bɛɛ de nɔ don dépôt de transit o man ca Bamakɔ dugu kɔnɔ Bamakɔ dun fana bonyana ka taa fo Kulukɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ so. Jɛya ye an bɛɛ de kungo ye. N'i ye jɛya fɔ i bɛ bana kɛlɛ ni bana kɛlɛla fantanya dɔ bɛ b'o la sabula an ka sɔrɔ caman bɛ taa fura la donc n nisɔndiyalen don n bɛ segin ka nisɔndiya k'a fɔ tɔw ye an ka Jabi ladege Jabi kɛra misaliya ɲuman ye ka nin degun ta ka bɔ an da la tɔw fana k'a lajɛ an ka Jabi ladege yaasa nin degun ninnu an bɛ se ka wuli ka bɔ an da la cogo min na sigida fɔlɔ kɔnɔ. Maa o maa sen bɛ sigida lakanani na commune 1 kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen bɔra ka na mairie kɔkɔrɔma don a ka nin cɛsiri baara ninnu na. Octobre kalo ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye an ka jamana kɔnɔ nin tako 25 in na jamanadenw ka laɲini fanba ye jumɛn ye an ka ɲininikɛla Alhamidu Badini n'a ka jatala Ibrahim Kulibali u ka kuma galamani tɛngu maa dɔw la an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Octobre ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye Mali jamana fan bɛɛ. Kalo mun kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ wale caman bɛ kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnliya la maabakɔrɔ ani dɛsɛbagatɔw ma o hakilina ɲuman mun n'a taara jamana faamaw fɛ n'o de ye ka kalo kelen suganti ni k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye o tanulen don kosɛbɛ jamanadenw fɛ n'olu ye maaw wele ka na ɲumanya caman kɛli ma. Faamaw ye hakilina min ta hakilina ka ɲi kosɛbɛ donc an b'a ɲini faamaw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la pour que jamana in ka se ka bɔ nɔgɔ la jamana in ko caman b'a kɔnɔ. Kɛlɛ min bi fan bɛɛ fɛ an b'a ɲini Ala fɛ u ka hakilina caman ta pour que kɛlɛ in ka se ka ban faamaw kan ka u hakili to sɛgɛnbagatɔw la o mana kɛ cogo o cogo fɛn t'olu bolo donc mɔgɔ min don fɛn t'u bolo u bɛna yan nɔ dɔrɔmɛ kelen t'u kun u ka se ka wari d'u ma ka tila ka dumuni ko ka jɔ n'u ka dumuni ko ye fɛn o fɛn n'a ka u ka condition améliorer u ka jɔ n'o ye faamaw kan ka jɔ n'o bɛɛ pour que ka a mɔgɔ ninnu kɛlɛko in b'u hakili la quoi. O ɲɔgɔn dɛmɛ n'an b'o kalo de kɔnɔ jamanaden fanba ka hakilina bɛ mun ko fɔ o de ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu y'o ka sigiyɔrɔw bila ka sabu kɛ basigibaliya ye Mɔti mara kɔnɔ. Ne ye Bangasika ye ne ye Mɔptika ye o b'a yira k'a fɔ ni déplacement ko min filɛ nin mɔgɔ minnu bɔra u fɛ yen u bɔra anw de yɔrɔ u bɔra kadɔ jamana de la an balima fulaw an balima dɔgɔnɔw bi yɛrɛ la ani Mali mun bɛɛ maliyɛn yɛrɛ bɛɛ de bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛmɛ kan ka ɲɛsin kelen kelenna bɛɛ ma ni mɔgɔ y'a ka du bila ka bɔ n'a y'a ka jamana bila ka bɔ n'a y'a ka dugu bila ka bɔ a bɛ gɛlɛya de kɔnɔ an bɛɛ de ye malidenw ye donc u kan ka dɛmɛ dumuni kan ka ɲini ka d'u ma
u kan ka furakɛ u mago bɛ fɛn fɛn na denmisɛnninw kan ka taa école la donc ni ye nin bɛɛ lajɛ a dɛmɛ u mago bɛ dɛmɛ min na a ka ca donc an b'a ɲini état fɛ ani se bɛ minnu ye u ka bolo fara ɲɔgɔn kan u ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ u ka muso ninnu dɛmɛ u ka jamana dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ nin nɔgɔ la cogo min ɲinan an ka faamuya bɛɛ lajɛlen na n'i y'a jateminɛ crise min b'an fɛ yan n'o ye déplacés bɛ fan bɛɛ hakili la n'i y'a jateminɛ bi centre ka taa fo kɔrɔnfɛla la tarisi mɔgɔ si tɛ yen tuguni u bɛɛ nana yan fan na ni an kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kan ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que olu minnu bɔr'u ka sigidaw la u ka fɛn bɛɛ lajɛlen to yen ka taa sigida wɛrɛ la bɛɛ lajɛlen kan ka mafilɛ ka dɛmɛ se olu ma u bɛ se ka furakɛ cogo min na u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka kɛnɛyaw sɔrɔ cogo min na vraiment o ka kɛ fɛn ye bi nin kalo in kɔnɔna na pour que olu fana ka se ka hakili sigi a ka dɔn k'a fɔ vraiment gɛlɛya min b'u kan an bɛɛ lajɛlen kunko don. Octobre kalo n'o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ko fɔ san 3 tɛmɛlen o denfaya jala dira an ka diinɛmaw ma yaasa ka caman fara yanga kan san 2016 denfaya jala o tun bɛ cardinal Jean Zerbo bolo san 2017 a kalifala maa mun na o de ye Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba au conseil islamique du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Saïd Sherif Ousmane Madani Aidara ye san mun dara o kan n'o ye san 2018 ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ta ko 24 dira maa mun ma o de ye Dr Nu Ag Infa Yatara ye n'ale ye chrétien diinɛ soba protestant ka maa ɲɛma ye. dɔgɔkun daminɛ la bingalikɛla cɛjugu ye wale dɔ ta k'a ɲɛsin an ka finitigilaka dagayɔrɔ dɔw ma Bulkesi ani Mondoro mun kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a ni la an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn ale bɛ walawalali caman kɛ a ko kun kan. Mali surasi 25 ɲɔgɔn na bina ntɛnɛn ni tarata bamanjiw kɛlɛtɔ ka sabu kɛ Mali surasiw dagalen kun do yɔrɔ min bamanjima ninnu nana ko fɔ u ka yɔrɔ minɛ u la. Mali surasiya ɲɛmayaso ye a yira k'a fɔ maa 60 ɲɔgɔn na surasiw la olu kunnafoni bɛ ka ɲini. Bamanjimaw na maa 15 fara Mali surasiw fɛ. Farafina cɛcɛkana jamana 5 kɛmɛ ka kɛlɛbolo min bɔ G5 Sahel Mali surasi kulu kelen kun bɛ o ka bolo ka nɛnɛndo kɛlɛ kɛtɔ nka jamana surasiya ɲɛmayaso ye a yira k'a fɔ u kun taara ŋwara da an ka maaw la u sigiyɔrɔw minnu na n'o ye Bulkesi ye ani Mondoro surasiw y'u kwa da u la fɔ ka laban ka yɔrɔ in do Mali surasiw taya la. Surasiya ɲɛmayaso y'a yira fana k'a fɔ wulikajɔba dɔ bɛ senna Mali surasiw fɛ u ni Burkina surasiw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn kadara kɔnɔ an'u dɛmɛbaa Faransi jamana kɛlɛbolo Barkan ka se ka bamanjima ninnu kɛlɛ. Nin ye kunnafoni mun bɔra an ka minisiriso la mun ɲɛsinen do sɔrɔdasiw ma k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛɲɛ ni bingalikɛla cɛjugu ye wale mun ta k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma n'a kɛra sababu ye u ka taa bi u kan u dagayɔrɔ la Bulkesi ani Mondoro ko finitigilakaw kɛlen do ka wulikajɔ kɛ u n'u dɛmɛbagaw walasa ka kokajɛ boloda ni sanfɛ kɛlɛminɛw ani duguma kɛlɛminɛw ye ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ basigi karamɔgɔ ye faamuyaliko ɲuman o dalen bɛ nin kan. O fana de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn mun bɛna walawala karamɔgɔ Musa Fɔn b'a fɛ. Tunisie jamana kɔnɔ tarata Octobre kalo tile gale maa min nana jɔyɔrɔ 2nan na jamanakuntigi sigi kalata tako 2nan senfɛ Tunisie kaw ka nafolotigiba in ni homme d'affaires do Nabil Karoui a ka labasabaw kun ye a ɲini jamana kiri ɲɛmaw fɛ fiɲɛbɔda ka di a mɔ jango jamanakuntigi sigi kalata tako 2nan yɛrɛ mankutu baaraw a bɛ se k'olu kɛ yanni kalata do cɛ jamana kiri ɲɛmaw banna jamanakuntigi sigi kalata tako 2nan bilan bɛ Octobre kalo tile 13 nata la maa in kɛbaa nɔfɛ kabini san 2017 k'a fɔ cakɛdaw minnu b'a bolo n'olu ka zale dɔw sara jamana ye k'a y'i kuru o zale dɔw ka u ma sara ka jɛ n'a ma ɲa ko bangɛra a labilali mɔ a furumuso i n'a fɔ jamanakuntigi sigi kalata tako gale o n'a kanubaw u ka fanga ɲini dɔ kɔnɔ olu de bɛna wulikajɔ kɛ a tɔgɔ la ni ka sɛbɛkɔrɔ mankutu janko maaw bɛ se ka danaya d'a kan ka sugandi ka kɛ Tunisie jamana ɲɛmaa ye ɲininkali kelen de tɔmi bɛɛ sigi min bɛ kɛ cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ jabaranin na tako fɔlɔ n'u donna ni nsen a n'a y'a kɛnɛ ka wa tɛna ye maa caman kɛma ka jira k'a fɔ a ye man di ni jamana kiri ɲɛmaw kɔni banna tako fɔlɔ la ka kumada d'a ma
kaso la ka laba ka ban ka laba ka ban ka fiɲɛbɔda d'a ma jango ka bɔ ka yɛrɛmankutu baaraw kɛ ko b'a jira k'a fɔ a tɛna ye jabaranin na maaw de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka sisan ni Nabil Karewi kɛra sebaya sɔrɔ fɛn ye ka kɛ jamana ɲɛmaa ye jamana kiri ɲɛmaaw bɛna n'a kɛ cogo jumɛn o de kosɔn Tunisie jamana yɛrɛ kɔnɔ bi maa caman bɛ yen olu bɛ ka ɲugun kiri yɛrɛ ta cogo la maɲi gamɔ hali fanga ɲinindɔ minnu y'a fadenw ye n'a n'olu ti ɲɔgɔn kan fɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka jira bi k'a fɔ sira dɔw fɛ a bɛ ka tɔɲɔ jɛkulu yɛrɛ min ɲɛsinnen don kalata labɛnni ma ni o ye Izi ye o maa ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ ni ko in dɔra nin cogo in na ko kalata kɔni kɛra ko a ma kɛ sigifɛn ye ko a bɛ kɛ sababu ye ka kalata mankutuw tiɲɛ Nabil Karewi yɛrɛ ka labasabaw y'a jira k'a fɔ n'a kɔni dɔra kaso la nin cogo in na fo ka taa jamana kuntigisigi kalata se ko a ma se ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ani bolo mɔnɔ bɔ sariya wɛrɛ nɔfɛ ni ka kiiri dɔ n'u don k'a jira k'a fɔ damakɛɲɛ ma don cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kuntigisigi kalata kuma. Saudiya jamana demi ni octobre kalo tile fila sango 2018 a fara Saudiya lasigidenzo la Turki dugu bala Istanbul Jamal Khashoggi a sangele dafara ka bɛn ni octobre kalo tile fila ye sigasiga na ɲɛsinnen don Saudiya masakɛ demo min kan ka sigi wolo ka cɛkɔrɔba nɔna n'o kɛra binfɛn ye Mohammed Ben Salman ni u k'a ma ko MBS Jamal Khashoggi octobre kalo tile fila san 2018 k'a to Turki jamana kɔnɔ Istanbul dugu bala a ma minɛ muso a ko mo k'u ka jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ Saudiya lasigidenzo la n'o ye consulat ye Istanbul a mago bɛ sɛbɛnfura dɔw la kɔɲɔ tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ sɛbɛn minnu ma sɔrɔ n'a ma ɲa k'ale ye Saudiya jamana den ye tiɲɛ don Saudiya jamana tigɛ bɛɛ la maminɛmuso de n'a taara ɲɔgɔn fɛ o ka sɔrɔ k'i jɔ kare kun na mobili kɔnɔ a dondɔ kɔni yera Saudiya lasigidenzo kɔnɔ Turki dugu bala Istanbul nka bɔtɔ ma ye furumuso sɔrɔla ka wele da ni Turki ma ɲɛmaw yɛrɛw farala ka coci daminɛ fɔ ka taa ye k'a fɔ Jamal Khashoggi bosora de a fale kɔfɛ Saudiya lasigidenzo kɔnɔ Turki dugu bala Istanbul sɛgɛsɛgɛliw cayara sɛgɛsɛgɛliw nana tɛngu masakɛ den Mohammed Ben Salman la nka kɔsada in na a nana dandigɛli dɔ kɛ dandigɛli min kɔnɔ a kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Jamal Khashoggi ka saya ale bɛ jɔ a kɔrɔ k'a sabu kɛ a kɛra ale ka fanga kɔnɔ minnu y'a kɛ u ye a kɛ k'u jigida ale kan nka ale n'u tɛ ɲɔgɔn kalamɔ a kɛli la nka n'a ma ɲa ko in kɛra k'a don ale naamu fɛ k'o kɛbaw fɛ ko ale bɛ jɔ a kɔrɔ n'o tɛ ale n'u tɛ ɲɔgɔn kalamɔ a y'o dandigɛli kɛ septembre kalo tile 29 tɛmɛni nka diɲɛsirikɛ naani tɔnba Nations Unies ka taa se Amerikikaw ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen CIA ma ɲɛmɔw ma olu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ siga tɛ a la bilen olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ Saudiya masakɛ den Mohammed Ben Salman dɔnyɔrɔ bɛ Jamal Khashoggi faali la bibi na sɛgɛsɛgɛli bɛ da kun min na walikɛlen kiiri bɛ da kun min na sidɔn bɛ bi k'a fɔ maa 10 ani maa 1 minnu dɔgɔ fɔlen don k'olu kɛra fabaw ye ka laban k'a boso Saudiya jamana denw na Turki duguba Istanbul Saudiya lasigidenzo kɔnɔ 5 bɛ yen Saudiya kiiri kɛn bɛ ka jira k'a fɔ olu ni faali ka kan wa kiiri min bɛ senna Saudiya jamana kɛn bɛ ka diɲɛ di diɲɛsirikɛ naani tɔnba Nations Unies jamana 5 minnu bɛ yen ɲɛmaayaso kɔnɔ Conseil de sécurité ni droit de veto b'u bolo Faransi Amérique Russie Chine ani Angleterre olu lasigidenw bɛ se ka ye kiiri kɛnɛ kan ka fara Turki lasigiden dɔ kan n'a ma ɲa ko kɛra Turki dugukolo ka di nka Turkikaw ka jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan septembre kalo tile 29 a kɛtɔ ka dandigɛli kɛ ani kunnafoni di gafe Washington Post ni ɲɔgɔn cɛ a ko kiiri o min y'o ye senna ko kiiri nangi dɔ fɔ don ko tiɲɛ kelen tɛna fɔ Jamal Khashoggi ka faali ko kunga a kiiri senfɛ. Ugandakaw ka den min ni dɔnkilidala don a kɛn bɛ jamana ɲɛmaa senna ŋwɛni ɲɛ bi ka sabu k'a don bɛ wasabulo kɔnɔ ka kɛ wasaden ye a kɛn bɛ fangasinamatɔ ɲɛmaa ye maa dawulama don ko Bobi Wine kɔsa in na jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni n'a ka fanga nan b'a jira k'a fɔ surasiya mina man ka ye maa bolo i tɛ surasi ye surasiya donfini a banfila a sabara a man ka a ka ye maa labilen n'i tɛ surasi ye nka maa caman kɛn bɛ ka jira k'a fɔ ko in ɲɛsinnen don Bobi Wine de ma k'a sabu kɛ dɔnkilidala in ni tɔgɔtigiba don maa dawulama min b'a fɛ ka jamana ɲɛmaa ɲɛkɔrɔn dɔ ta jamana kuntigisigi kalata senfɛ san 2021 a ka banfila donda surasiw ka banfila don banfila bilenma min bi don u k'a ma ko bere surasiya babu sentigi n'o ye Richard Karemire a ko nin ye nisɔndiya ko ye nin ko tun bɛ ka ɲɛɲini san caman ko don k'a fɔ surasiya mina man ka ye maaw bolo a bɛ kɛ sababu ye ka surasiw kɛ ɲugundɔnfɛn ye manganiya jugu dɔ bɛ taa surasiya minɛ ta k'o don a yɛrɛ la ka taa kokolo kɛ ka surasi tɔgɔ tiɲɛ ko ni nin n'a ɲɔgɔnna sariya sera ka
sɔrɔ ka surasiya minɛ tali bali maa fɛ i tɛ surasi ye surasiya donfini a banfula n'a samara ko sariya ɲuman don nka Bobi Wine y'a yira k'a fɔ ko in dabɔra ale de kama k'a sababu kɛ a ka fanga ɲini dɔ n'u k'a ma ko people power olu ka taamasiyɛn de y'o banfula in ye nka Bobi Wine y'a yira k'a fɔ nin tɛ baasi ye Yoweri Museveni b'a fɛ k'a ka fanga de jira jamanadenw na ko nka ko fɔ a k'a dɔn k'a fɔ banfula in dɛ banfula bɛ maa minnu kunna de don bawo banfula bɛ maa minnu kunna olu de ye hakili jagabɔ kɛ bi ni ka ŋwara da fanga na o kumana banfula bɔli tɛ se ka kɛ o hakilina bɔli ye olu la Yoweri Museveni a kɛlen kɔfɛ ka san caman kɛ ka jamana mara ni ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la siɲɛ caman k'i kanbɔ yɛlɛma labanw minnu kɛra jamana sariya sunba kɔnɔ olu kun ye a jira k'a fɔ a man kan ka kɛ jamana ɲɛmaa ye bilen nka san 2018 a donna ko kura jamana sariya sunba kɔnɔ k'a ferekete yɛlɛma gogoro min kɛn bɛ ka da su a ɲɛ k'o tan ka wuli ni ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ san 2021 a b'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini. Faransiikaw ka jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron ye a yira Sudan minisiri ɲɛmaa la ni o ye Abdallah Hamdok ye k'a fɔ Faransi ka dɛmɛ bɛ a ye janko Ameriki jamana kɛn bɛ ka Sudan bilali min kɛ jamanaw cɛla a ka fan fɛ jamanaw minnu kɛn bɛ ka bamanjiya kɔkɔrɔma don Faransi jamana y'a yira k'a fɔ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Ameriki jamana ka Sudan jamana walaki ka bɔ o bila yɔrɔ in na gɛlɛya wɛrɛ min bɛ yen ni minisiri ɲɛmaa kura Abdallah Hamdok kan k'i ɲɛsin o ma Sudan jamana fanga kura kɔnɔ n'o ye furanjɔrɔ fanga ye o ye nafolo kundanya ye nka Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ Faransi jamana bi euro wari miliyɔn 60 kɛ ka Sudan jamana dɛmɛ barisabu ka da kan ko n'i y'a mɛn ko bɛɛ o b'a sɔrɔ basigi mɛ de k'a si tɛ taa ka si to Abdallah Hamdok ka Sudan minisiri ɲɛmaa ka dantigɛliw la a ko a b'a ɲini Emmanuel Macron fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka Sudan jamana dɛmɛ Ameriki jamana kɛn bɛ ka Sudan jamana ye ni yela min ye ko jamana don min ye bamanjimaw dɛmɛ jamana ye ko Sudan kelen ma deli ka kɛ o jamana ye min ye Abdallah Hamdok tɔ nisɔndiya ka taa fɛ ani Emmanuel Macron ka ɲɔgɔn bɛ la Faransi o ye layidu min dara ye Emmanuel Macron fɛ k'a fɔ don nataw la u bɛna kɛnɛba dɔ sigi sen kan kɛnɛba min bɛna baɲumankɛlakaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Sudan jamana kunkan ka se ka nafolo bɔ k'a don Sudan jamana da fɛ sɔrɔ siraw minnu bɛ Sudan jamana kɔnɔ baɲumankɛlakaw ka na n'u ka nafolo ye k'a don a da fɛ k'o kɛnɛba bɛna sigi Sudan jamana tɔgɔ la o jara Abdallah Hamdok ye. Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ Nicolas Sarkozy tarata a sɛmɛndiyara ye k'a fɔ bɔgɔ jeninen kan da in ko tɛ a tɛ taa k'a dan fiyewu a bɛ taa jɔ kiiri ɲɛkɔrɔ k'a sabu kɛ san 2012 ma min na a bɛ ka mandat dilanna ɲini Faransi jamana kunna o yɛrɛ mankutu kuma nafolo hakɛ dɔ de fɔlen don i man ka tɛmɛ min kan i kɛtɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini Nicolas Sarkozy tɛmɛna o nafolo bɔta kan kiiriso min bɛ yen n'a kun ser'o ma k'o ka da ɲuman dɔ k'o la u k'o ma ko cour de cassation ni kiiri tacogo ma se k'i ja i bɛ se yɔrɔ min na n'o b'a lajɛ ka ko bara ci o cour de cassation y'a yira Nicolas Sarkozy n'a ka labasabaw la k'a fɔ ko bɛ hakɛ min na ale tɛ se k'i da don ala nin kuma in yɔrɔ min bɛ wele ko tribunal correctionnel k'o kan ka ye o de ka bolo kan wa ni ko b'o ka bolo kan bɛɛ o kɔrɔ ye k'a bɛ se bɔgɔ jeninen de kan a ka labasaba ni o ye Emmanuel Pewinika ye o y'a yira k'a fɔ nin kɔni kɛra kumasuliko ye olu bolo ka sabu kɛ olu kun wulila ka se kiiriso min na n'o ye cour de cassation ye o kun kan k'olu jaabi u ka danganiyaw bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to cour de cassation bɛ da ɲuman don olu ka ko la ko nka ko cour de cassation y'a yira k'a fɔ a da tɛ se ka don ala nin kisa in na ko fɛn kelen bɛ yen fo ka sidɔn hali bi ale ka maa lapasata ni o ye Nicolas Sarkozy ye fɛn min fɔmɛ k'o k'a nɔ ye o t'a nɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ko min ma ko affaire Big Malion tɛ dɔwɛrɛ ye cakɛda don cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don mankutu nasiraw ma agence de communication Nicolas Sarkozy ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni koɲɛw kunnafoniko bɛɛ bilankun bɛ o cakɛda in de ka bolo ka agence de communication a ka Nicolas Sarkozy sɛbɛkɔrɔ mankutu min bɛ se k'a to a bɛ tɛmɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye nka jatew de nana ye k'a fɔ o Big Malion cakɛda in nafolo caman labaarala a kɔnɔ minnu kɛra yuruku ye a fɔra ko yɛrɛmankutu nafolo a man ka tɛmɛ nin hakɛ kan Big Malion ye kalabanciya ko dɔw kɛ o dɔ ye ka dɔbɔ nafolo bɔta la ni sɛbɛnfura dɔ ye min fɛnɛ b'a seereya k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna nafolo ma bɔ fausse facturation n'a ɲɔgɔnna o caman de kɛra Big Malion fɛ Nicolas Sarkozy welen bɛ o ko kunkɔrɔ nka a ka labasabaw y'a yira k'a fɔ olu ni Big Malion tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ni Big Malion ye kokolo kɛ o ye Big Malion kungo ye Big Malion ye cakɛdaden ye baara kungali fara min na wa Nicolas Sarkozy y'a yira k'a fɔ hali bi ale wele ko min ye nin ye bɔgɔ jeninen kan ale bɛ deli ka wele nin ko kelen la san 2013 jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ conseil constitutionnel y'a yira ale la k'a fɔ wari min kan ka don yɛrɛmankutu da fɛ ko ale tɛmɛna o kan ale kan ka min sara o la k'ale y'o sara nka maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka ko in nɔkun taama olu y'a yira k'a fɔ a bɛ fili la u tɛ kelen ye jamana sariya suma kɔlɔsiyɔrɔ o kun y'a wele min na o kun ye euro wari dalasi
663 ani 115 ko nga ko affaire Big Malion ko o nana poyi san 2014 de ko shido ka jira ka fɔ nafolomugu bade de labarala o yɔrɔ la ŋanamu ni yurugu la Nicolas Sarkozy ka yamaruya kɔnɔ. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnn'a ma.